o ko dɔw bɛ ɲininkali fila y'u nati ko ɲininkali fɔlɔ ko ni mɔgɔ min ye bagan marala ye burusu la n'i ka bagan min fatura n'i ka bagan min sara k'u b'a fɔ ko a dɔnna i ni min cɛ ala k'i kisi o ma o ciden sallallahu alaihi wasallam ka hadisa nana ko silama masiba bɛ silama sɔrɔ ko a bɛ kɛ sababu ye k'i ka junubu dɔ de yafa la yushibul mu'min min nasabi wala wasabi hatta sawkata yusakuha illa kaffara Allahu anhu min sayyiati wa rafa'a bihi darajatuhu aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ciden ko silama fule ako hammi siti sɔrɔ kammi siti sɔrɔ segen siti sɔrɔ ako bana siti sɔrɔ hari ŋoni ko n'a bi sɔgɔ de fo ala k'i ka junubu boye dɔ de yafa n'a ye k'i ka daraja kɔrɔta donc u ka kuma min filɛ nin ye i ka bagan fatuli ni ala y'a kɛ pour k'i ka junubu dɔ de yafa duwawu in ka ɲi kɛ a dɔnna ni i ni min cɛ ala kanu o yiri la a kɛra sababu ka junubu bi ɲafa i ye ala kanu junubu yira i la k'i mina n'a ye donc silama fɛn o fɛn masiba bɛ silama sɔrɔ a b'i ka junubu dɔ de yafa k'i ka daraja dɔ de kɔrɔta ni y'a ka ɲininkali fɔlɔ jaabi ye ɲininkali filanan k'u b'a fɔ ko kɔrɔ ni dɔgɔnin k'olu kun tɛ di ɲɔgɔn fɛ u bɛ dɔn kelen o ye kuma min sahalen tɛ dela si t'o kuma la o ye tɛrɛya yɛrɛ de o tɛ bɛn bon ko ni mɔgɔ min sagaw b'i bolo masala saga 40 ɲɔgɔn na san yɛlɛmana u la o jaka bɔra mais sani san kura kana saga ninnu e ye dɔ fɛɛra u la k'u don misiw la mais sani san ka dafa sagaw jiginna fana wolola fo 40 dafara fana san kura in fana natɔ jaka b'i kan tant que 40 sabatira i bolo sani san kana jaka b'i kan u b'u jaka bɔ de bon ko jaka bɔ wagati tɛmɛna sani san ka yɛlɛma san ni san de ye jaka ye tant que nin san in na e ye jaka bɔ fo san wɛrɛ jaka t'i kan ni san wɛrɛ y'u sɔrɔ 40 de jaka b'i kan n'o san wɛrɛ min sɔrɔ 40 jaka t'i kan o de do dɔrɔn bon ko muso dɔ ko n'a bɛ jigi ko a bɛ opéré de ko dɔgɔtɔrɔw ko a ka denw bɔ ɲɔgɔn na fo san 5 ɲɔgɔn na o bɛ cogo di dɔnnibagaw y'a yira ni dɔgɔtɔrɔ ɲumanw y'a fɔ an dalen b'o la silamɛw de don tubabuw ka hakilina t'u kun na ka musow ka wololi jɔ k'u ka wololi bali u y'a darura de ye san o san bɛ opéreli min kɛ fo a ka lafiya de dɔɔni san caman san hakɛ dɔ ka bila denw ni ɲɔgɔn cɛ n'o sabatira u b'a fɔ nin de ma tenzimu nesiri baasi tɛ nin na nin ye darura de n'a darura de nana dɔgɔtɔrɔ ɲumanw de dala an dalen b'u la ka silamɛya nin ka fɛn na n'u ye nin fɔ fo a ka opéreli min bɛ kɛ fo ni san hakɛ de ka bila ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya sariya la baasi t'o la n'a darura de bɛ bon ko dɔ ye muso furu a y'a sɔrɔ muso kɔnɔma don fɔlɔ la ni muso kɔnɔma don furu tɛ se ka siri kɔnɔ kan dɔnnikɛbaaw bolo i ye muso furu sira kɔnɔma kɔnɔ in tɛ
kono in fana ma sɔrɔ halala la muso kɔnɔ ma furu tɛ sira kan ciden ko a ko mɔgɔ e kan'i ka ji kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka foro lami o kɔrɔ ye mun ye muso min kɔnɔma don mɔgɔ wɛrɛ den b'a kɔnɔ e kan'i ka lawaji fara o kan donc o de y'a to ni hadisa kosɔn dɔɔnikɛbaaw ko ni muso min kɔnɔma don a tɛ daga furu ka siri kɔnɔ ka kɛlɛ filanan a tɛ daga e ka jɛɲɔgɔnya hari ni e tun t'a dɔn furu sirila kɔnɔ kan e n'a dɔnna so kɔnɔ i bɛ dɔnna ye dɔn min i ye a sɔrɔ a kɔnɔma dɔ bɔ so kɔnɔ kana se a ma a haramuyara e ka jɛ a nɔfɛ tant que mɔgɔ wɛrɛ ka den b'a kɔnɔ ciden ko mɔgɔ mɔgɔ i limana ni ale ani dɔ laban a ko kan'i ka ji kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka foro lami donc a tɛ bɛn o ko cɛkɔrɔba musokɔrɔba dɔ ko ou bien ko cɛkɔrɔba musokɔrɔba dɔ ko ɲininkali ka kɛ ko jikiru dala minnu bɛ kɛ sisan k'o bɛ cogo di bon ninnu tɛ jikiru dalaw ye dɔnkili dannaw de don minnu bɛ taa kɔɲɔ wɛrɛw la n'u b'u ye ko jikiru dannaw u ni fɔlifɛnw bɛ ɲɔgɔn fɛ gitariw ni ŋɔniw fulew bɛ fiyɛ u nɔfɛ mikɔrɔ b'o da la u b'u kanja k'u kan yɛrɛyɛrɛ k'olu bɛ ala tɔgɔ fɔ u bɛ ciden tɔgɔ fɔ ko jikiru dalaw ninnu tɔgɔ de ko dɔnkili dannaw jikuli dalaw tɛ ninnu ye u bɛ hari ala tɔgɔ min fɔ u dɔnkilitɔn u ka dɔnkili in kɔnɔ u bɛ ciden tɔgɔ minnu fɔ dɔnkili in kɔnɔ a ciden tɔgɔ fɔli ala tɔgɔ fɔli jikirinw fɔli malikaw b'u danga de abdullahi ibn mas'ud ɲininkara nin na wazikuruni azkurukum ni aya la ko ala ko ayin ko suma mbaw ko suma ko ko abdullahi ibn mas'ud ma ni mɔgɔ min b'a kɛ ka dɔnkili da b'a kɛ ka ala ko suma a ko yazkuruhu allah billana a ko ala b'a tigi kɔfɔ ni danga de donc jikiri dalaw tɛ dɛ dɔnkili dannaw de don n'u ka tilonko in fana kɔnɔ n'u ka dɔnkili in kɔnɔ o n'u ka fɔli fɛw u bɛ ala tɔgɔ fɔ u bɛ ciden tɔgɔ fɔ ala ka danga de b'u k'a la parce que u ye tilonke de kɛ ni ala ka tɔgɔw ni jikiriw ye u ye tilonke kɛ n'u ye dɛ k'u don yɔrɔ la u don yɔrɔ tɛ min ye pi ka segin ka taa diɲɛ ɲini n'u ye fana ninnu ye haramu de silamɛya sariya la bon min ye a wɔrɔnzimune ko ye ne tɛ n da don o la parce que n y'a fɔ cogo min o baara cogo ne n'u ma sigi ka bɛn ɲɛf'u ɲɛ ni n bɛ kiiri k'a kan dɔɔnikɛbaw kɔni ɲininkara fakisitigiw ani banki e bɛ faransi misali la ou bien e bɛ ameriki i bɛ jamana la ni e taara i ka wari di fakisitigi dɔ de ma o jamana kɔnɔ a fana ka wari in di e ka mɔgɔw ma jamana kɔnɔ jamana wɛrɛ la masalan ka misaliya kɛ mɔgɔ dɔw bɛ faransi fakisi b'a bolo yan e bɛ faransi e taara euro di ale ma ko a ka sefa di ka mɔgɔw ma yan bon dɔɔnikɛbaw ko ni wari minnu filɛ nin ye wari filɛ ka falen dɛ nin ye euro sefa bɛ di yan fɛ wari filɛ ka falen dɛ a ɲuman ye mun ye ko n'a bɛ se ka kɛ ni e ye euro de di faransi kama ale fana ka mɔgɔ min bɛ yan a ka euro ta k'a di kɛ mɔgɔ ma a yɛrɛ kati a ta falen donc a bɛ komi wariw ma falen nin na quoi i y'a ci de dɔrɔn o kilo dɔ i ye nin wari d'a ma dɔrɔn a k'a lase nin ma lasera u ma falen ɲɔgɔn na nin na kɛlɛ ou bien ko e bɛ ni sefa de bɛ di yan e ka sefa ɲini faransi k'a di fakisitigi ma faransi donc ale ka mɔgɔ min fana bɛ a bɛ sefa ta k'a di ka mɔgɔ ma nin fana bɛ komi n'i ka mɔgɔ wari ta k'a di mɔgɔ ma karisa ni sanban ka mɔgɔ ma ko falen ko tɛ nin na baasi tɛ nin cogo la quoi bon n'a y'a sɔrɔ nin cogo tɛ se ka kɛ sisan min ye alimajima fiqhi dɔɔnikɛbaga groupe min diɲɛ jamanaw la dɔɔnikɛbaga minnu bɛ silamɛ jamanaw la u tɔn dɔ bɛ yen u b'a fɔ majima fiqhi ni nin masayila sugu nana u bɛ sigi a kan
delilaw ka a kɛ cogo ni delilaw ni ayaw ni fɛnw lajɛ bon olu ye ɲɔgɔn ye min kɛ ani lejina daima ninnu saudiya u ye fari min fɔlen nin an ye cogo min fɔ n'o tɛ se ka kɛ u bɛɛ y'a yira n'a y'a sɔrɔ fakisitigi hari eron de ni e y'a d'a ma a bɛ irisi dɔ de sɛbɛn k'a d'i ma ou bien a b'i tɔgɔ sɛbɛn kaye kɔnɔ ko karisa ye nin di ko irisi min dir'i ma ou bien i ka tɔgɔ min sɛbɛnna kaye kɔnɔ k'o bɛ komi i ka wari minɛna o baasi t'a la a bɛ komi i ka wari minɛna ko ni banki de don e taara i ka euro bila banki de la e ka mɔgɔ bɛ taa sefa ta ya tant que banki ɲɛ irisi d'i ma yan fɛ ko o bilala wari minɛli nɔ la ko baasi tɛ nin na donc dɔnnikɛbaw ye fatawa kɛ ni ninnu ye ko a kɛra banki de sa a kɛra min ye fakisitigi de tant que irisi dira e ma ou bien tɔgɔ sɛbɛnna kaye kɔnɔ ko wasara u bɛ komi o bɛ bila minɛli nɔ la a bɛ komi i ka wari minɛna i ye falen min kɛ i ye wari falen ma u y'u ka wari d'i ma irisi bɛ bila o nɔ la ou bien tant que tɔgɔ sɛbɛnna kaye la k'o bɛ bila nɔ la waaleykum salaam bon ko ni e ye muso furu e t'a dɔn a kɔnɔma don e y'a sɔrɔ a kɔnɔma don n'a y'a sɔrɔ furu in sirila kɔnɔ in de ka furu sahalen t'o ye n'i y'a kɔnɔma don kana si a ma n'a jiginna a bɛ sagi furu ka k'a siri de furusiri min kɛra kɔnɔ kan o ma sa a bɛ sagi ka furu in siri kura ye bon n'a y'a sɔrɔ e tun b'a furu siri wagati min o y'a sɔrɔ kɔnɔ t'a la bogotigini de don e b'a ɲini a bangebagaw fɛ wagati min ka furu siri o y'a sɔrɔ kɔnɔ si t'a la kɔnɔ t'a la foyi t'a la o kɔfɛ a nana kɔnɔ sɔrɔ donc ni e bɛ dɔn n'a ye su min i y'a kɔnɔma sɔrɔ i tɛ si a ma mais tant que furusiri in don ma sɔrɔ kɔnɔ sɔrɔ a la furusiri in ka kɛnɛ i b'i ma bɔ a la dɔrɔn n'a jiginna i ka muso de don ni nin bɛ se ka muɲu k'a furu a jogo tɛ nin y'a sɔrɔ kataw de don ou bien dɔw de kɛra sababu nin lase a ma i b'a fɛ i bɛ se ka ta i kana si a ma kɔnɔma de mais n'a jiginna i ka muso don n'a y'a sɔrɔ furusiri bɛ kɛ wagati min a y'a sɔrɔ a kɔnɔma tɛ o kɔfɛ de ye kɔnɔ da la i tɛ si a ma kɔnɔma mais n'a jiginna i ka muso don n'a ka di i b'a ta mais ni furu sirila kɔnɔ in de kan o furusiri sahalen tɛ donc an bɛ dɔw ka ɲininkali jaabi a sen fɛ yan o dɔ ye min fɔ ko aliwara lil firasi a ko ale ka muso ko a y'a a furu siri k'a to burusu la bogotigini de don o y'a sɔrɔ foyi t'a la muso fa yɛrɛ y'a yira ale la ale bɛ faransi k'a fɔ karisa burusu in man ɲi feere k'i ka muso ni i ka nati bamakɔ n'i ka mɔgɔw bɛ i ka muso nati bamakɔ a k'i ma kɔnɔ ye burusu in man ɲi bon a ko ale y'a ka muso nati bamakɔ yan ja muso ni kamalen minnu tun bɛ ɲɔgɔn ɲɔfɛ burusu la olu fana ka faso bɛ yan o fana nana bamakɔ yan toujours u ni denni ye ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka kɔnɔ don a la u ye kɔnɔ don a la denni jiginnen sisan ale kɔni ye dɔnnikɛbaw ɲininka bamakɔ yan u ko den in tɛ min ye jɛnɛya kɛ denni nɔfɛ o ta tɛ den ye e fana ta tɛ den ye ko den in bɛ di a ba de ma mais komi muso jiginnen ale y'a fɔ an ye cogo min dɛ ko ale fa kɔni tɛ den in ta ka taa di kamalen min ye kɔnɔ da la ka taa di o ma k'o de t'a dɔn ko anw fana ko aliwara lili firasi wa anw ko wala lili firasi min na sɔsɔli tɛ min na ni donna ni muso min ye i ye muso furu donna n'a ye sɔsɔli t'o de la o de ye firasu ye mais n'i ma don ni min ye sɔsɔli b'o la parce que a bɛ dɔnnikɛbaw dɔ bolo depuis i ye furu siri dɔrɔn a kɛra firasu ye bon dɔnnikɛbaw dɔw fana bolo fo i ka dɔn n'a ye min ye Cheikh Islam Ibn Taymiya ani Ibn Qayyim o b'o de giriya fo a ka sɔrɔ i donna n'a ye dɛ mais n'i ma dɔn n'a ye a tɛ se ka kɛ firasu ye n'a ye den min sɔrɔ o la o bɛ danbi ka taa ba de ma donc ale ka ɲininkali jaabi filɛ min kɔnɔ waaleykum salaam ko mun
mu idda sigine mu ni nyemmi nyininka ni ceye muso nyini furu sirila silamiya sariya furu siri dafale ndella ko fen ko Sheikh Abdallah Bumbaji ko furu siri munye mogo nani ka soro kene kan ceye fule ceye min be muso nyina fule o de be dow ka laada la mais an ko an ka laada i be mogo de ci i yɛrɛ tɛ taa furusiriyɔrɔ la cɛ ka wakilu fule muso ka waliju fule seere fula fule muso fa ko cɛ ka wakilu ma n den muso masina a y'a tɔgɔ fɔ n y'a di karasa ma furu ma cɛ ka wakilu kɔ n'i ka denmuso masina n y'a furu mina n ka min ye n ci karasa n y'a furu mina a ye u b'a fɔ nin de ma alqabulu wal injab ni nin kɛra seere fula min sigilen fana bɔ ye ewa ko nin fana kɛra an fana ɲana an seereyara a la furu sirila a ɲuman sanu ka nin kumaw fɔ ka kutuba kala hali ni kutuba in ma kala nin kumaw fɔra ni mɔgɔ naani yera kɛnɛ ka furu sirila a sera sanu ye furu nafolo fɔ u ma furu nafolo fɔ furu sirila kaba furu sahala mais a tɛ ɲa ko ni furu nafolo bɛna bɔ parce que furu be se ka sir hari n'a ma furu nafolo bɔ aw lamu tɛ furu don lahunna farida parce que ala y'o fɔ kuranna kɔnɔ ou bien n'a ye furu siri n'a ma furu nafolo fɔ mais ni furu min sirila furu nafolo ma fɔ cɛ fatura hakɛ juman bɛ di muso ma u b'a fɔ maharu misluha muso ye a fa y'a dɔgɔninw na a kɔrɔkɛw la furu nafolo min na o de bɛ ta ka di muso ma n'a ma furu nafolo fɔ mais n'a y'a sɔrɔ ye furu nafolo min fɔ o bɛ bɔ a bɛ na bon donc ni nin cɛ masina fatura furu sirila nin cogo la cɛ fatura k'a sɔrɔ a ma dɔn ni muso ye ko yala furuja b'a kan wa cɛ ka nafolo bɛ saga ma de wa la furuja de bɛ muso in kan furuja bɛ muso ka kalo 4 ni tile 10 o bɛ muso ka bɔ kɛ furuja b'a kan furu nafolo dafalen bɛ ta k'a di muso ma muso bɛ don cɛ ka tiɲɛ la Abdullah ibn Mas'ud don dɔ la ni ɲɔgɔnna ye mɔgɔw dɔ sɔrɔ furu sirila cɛ ma dɔn ni muso ya fatura u ka mɔgɔw wulila u nana Abdullah ibn Mas'ud ɲininka u ye nin kɔ fɔ a ye Abdullah ibn Mas'ud ko dɔɔni tɛ ne bolo nin na a ye sagi fɔlɔ u taara siɲɛ filanan u nana ko dɔɔni tɛ ne bolo nin na u taara siɲɛ sabanan u nana a sigilen bɛ jama cɛ la ayiwa ko nin kɔni sisan ni yɛrɛ bɛ n ka istihadu nin ka yɛrɛ jija kɛ ka nin kiiri tigɛ n'a bɛnna sababa ma o bɔra ala de fɛ ne tɛ o ye n'a kɛra kataw ye o bɔra ne ni sɛtanɛ fɛ ala n'a ka ciden barilen b'a ma a ko a ye taa muso ka furuja sigi kalo 4 tile 10 furu nafolo dafalen a k'a ta k'a di muso ma a bɛ don cɛ ka tiɲɛ la Abdullah ibn Mas'ud ye kiiri tigɛ ta a y'a sɔrɔ Ma'akhil ibn Yasari sigilen bɛ a wulila ka jɔ a ko wallahi n seereya a la ciden ye nin kiiri ɲɔgɔnna tigɛ ɲana nin cogo de la ni taara Ibn Kasir ta walladhina yatawaffawna minkum yazaruna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhur wa ashra a bɛ nin hadisa fɔ ye hadisa in y'a dalila ye a dalila fɔlɔ mun ye ko ala ko mɔgɔ minnu bɛ sa k'u ka musow to de والذين يتوفون منكم يزارون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة alakum mɔgɔ minnu bɛ sa k'u ka muso tɔ dɛ ko n'i ye muso fana furu siri i ka muso dɔn furuja b'a la u kana ɲagami mɔgɔw bolo furuja tɛ muso min na n'i ye muso furu siri e yɛrɛ y'a bila k'a sɔrɔ i ma dɔn n'a ye furuja t'o la n'a y'a sɔrɔ a ye furu nafolo fɔ furu nafolo tilancɛ bɛ d'a ma n'a y'a sɔrɔ a ma furu nafolo fɔ e yɛrɛ bɛ kado dɔ ta k'a d'a ma ka dusu suma ala ko yɔrɔ de la walladhina ya ayyuhalladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddati ta'tadunaha ala ko mu'minu n'a ye musow furu siri o kɔfɛ a y'u bila k'a sɔrɔ aw ma dɔn n'u ye idda tɛ aw bolo u kan n'u bɛ idda min sigi o de ye muso furu siri y'a bila idda t'a ka yɔrɔ la dɛ
iye ci do minda ka fo karsa ntu nye karsa ka demuso furusiri madonai ta fo kombora nyabla ni cide in tara karasa koy ka demuso mi konna ya le furusira ya bila le bora o yorin kelen be se ka fo e wonne ba fa ka furusiri idatala minna ya soro atunye furusiri nyoro ako furuna fule wa mugande wa tambe di musoma cebe tona ka watanya na ya soro furusiri la me ama na fulo hakke fo ama furuna fulo hakke fo donc ce yere be hakke do ta dura ka sheko hakke la kata ka dama ka susuma donc o kiri ani ni fatura ka to kiri kele unte alle bena minanta kana fere nima ni min nyinin ka ko alle ye commerce de ale ka kilanya minando nyini ale fe mina inta ale bolo mais ale ye minayi ale yere beta minayi ta prix minna ale ye o prix de fo kiliya ye kiliya nyo prix di ale ma ko kata minayi sa mais ala ya kale tara minan sa yoro were adella ka sa min bola mata sa yoro la atara sa yoro were mi ale ye prix min fo kiliya ye o jigina o koro misali na ale ye wa kelen de fo kiliya ye ale tara minan sa yoro min o ye minan di ale ma keme segi yala keme fula nyale tayewa ni togo ya fula bala na ya soro kiliya minye e wala ayi wala ni cidenya babu de ami wala ni puru komarasi babu koy ka fen ferama ayi cide ayi e wala puru kike komi cidenya ka dayla ni minan sa iye ifana ye lahiru taye ko aka wori natibe minan sa ye ni cidenya bonda de donc ni e wa minan soro la keme segi keme fula ya tade iba ka keme fula dama min ni eye minan fera mani fere bonda le ale yere bado ye jagu kala de la ama foni cidenya de aye do ikabara de jagoe wori ciri ma pour minan ka sade ikabara de jagoe e fana ye wori minan ni jago sirade ni ye wori minan nin tara mina isa ni ye tonu min surala o ye ntaye donc na fula beye wori mina ni ye wori ndi ema adone de ni jago de aderi mani jago de tonu nyini de e fana ye wori mina ni jago ni tonu nyini de wala ni tara nu ye keme segi de fo keme fula nyi taye parce que don kebo ko lada dobe o be komisarati lada dobe o be komisarati na doni do karasa koni ye komarasa de nebe cici dama mba dama ni komarasa nganya de kaminande sabolo ate komi cide nya sanni fere de nimbe minan sabolo komarasa de do na dirani o nganya de ni ye min suraka basitala ni na dirani wo kiliyani cide nya nganya de ni min sagira tado bo ko ewa imebulu munun be sugula ni mogo ye juma ewa misiri jo ita sanfe donc ko juma min be salli o misiri la ko ate saha ko parce que ko ni be imebulu fere la ko misiri te atigi ma tinya fo doni ke ba ko misiri to ya fula de do na ya soro ime bulun duguma la ye misiri de ate daga mogo si ka bitiki jo misiri sanfe ate daga ka chojo a sanfe parce que num misiri jora yoro min abe ko men fule misiri min kono ta na kira misiri te fo sankaba jiya sankaba abebe konte misiri de kata
a sanfɛla fo diɲɛ sankaba de a bɛɛ bɛ kɔnte misiri tɔgɔ de la misiri hakɛ ka taa sanfɛ a bɛɛ bɛ kɔnte misiri de fo ka taa sankaba in na a tɛ daga mɔgɔ k'i ka siso jɔ a kan a tɛ daga ko i b'i ka kalan yɔrɔ jɔ a kan a bɛ misiri kɔnte de la tant que ni misiri wulila dugu ma ka taa bitigi tɛ se ka jɔ a yan fɛ a sanfɛ siso tɛ se ka jɔ a sanfɛ parce que sanfɛla bɛ kɔnte misiri de la mais dɔnnikɛlaw ko ni a y'a sɔrɔ e ka so dilalen de don a dugumala i y'a dila k'a kɛ siyɔrɔw de ye ou bien bitigiw de ye o kɔfɛ i nana hakilina yɛlɛma k'a ka sanfɛla kɛ misiri ye a ka misiriya bɛ sa parce que a dugumala ma daminɛ misiri la a daminɛna so de la n'i ko i b'i ka so sanfɛla immeuble sanfɛla ko i b'a kɛ misiri a ka misiriya bɛ sa farida bɛ sa a kɔnɔ ni jamana ka ɲɛmaw y'a lajɛ u ka karamɔgɔw y'a lajɛ u ko nin sanfɛla kan ka kɛ juma fana mɔgɔw ka juma salila la u y'o sabati baasi t'a la juma bɛ sa a kɔnɔ bon ko ni furu nafolo ko a ka laada ye min ɲa ko masala e ni muso furu nafolo a ye dɔ di i ye dɔ di dɔ juru b'i la min juru b'i la n'i b'a di i b'a di muso de ma ou bien i b'a da waliju de ma a bɛ jamana min kɔnɔ a ka laada ye min ye o la i bɛ baara kɛ ni o de n'a ka laada ye furu nafolo waliju de bɛ wele k'a d'a ma i b'a ka waliju wele k'a ka furu nafolo tɔ d'a ma n'a ka laada ye de fana i b'a di muso yɛrɛ de ma i b'a di muso ma wa asiruhunna bil ma'ruf nunun be sagi ka taa ka urufu de mana ka laadaw seere fula bon ko furu bonda la cɛ ani muso waliju bɛ cɛ ka wakili muso waliju olu ye al-injab wal qabul ko bɛ wasakɛ wa bon o tɛ wasakɛ a bɛ dɔw bolo dɔnnikɛlaw dɔw bolo sarati yɛrɛ seere fula ka ye la nikah illa bi wali wa shahidain minnu ye ni hadisa saha komi Sheikh Albani ale ye ni hadisa saha donc hadisa sahara minnu bolo furu tɛ se ka saha waliju ni wakilu cɛ fo seere fula ka bɔ a kalama ko parce que ciden ko furu tɛ ni waliju tɛ ani seere fula hadisa sahara minnu bolo olu ko fo seere fula ka sɔrɔ ye hadisa masaha minnu bolo olu ko ni alqabul wal inzab n'o kɛra waliju ani cɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛ cɛ ka wakilu ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ jama dɔ ɲana n'a kɛra jama dɔ ɲana hali ni seere tɛ wasara o de bɛ maliki majabi la maliki majabi la ale ma seere kɛ sarati ye mais maliki majabi la furu kɔni ka siri mɔgɔw dɔ ɲana n'a kɛra jama dɔ ɲana dɔrɔn hali n'an m'a fɔ karisa ni karisa ye seere o ko wasara donc ko fula in dɔw la kɛlɛ ka sɔrɔ ye dɛ i ma seere fula i ma furu in kɔni ka siri mɔgɔw dɔ ɲana aw fula dama k'a ka ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ komi ko nikahu sirri furu min ye gundo ye donc fo seere fula de ka bɔ a kalama ou bien ka kɛ jama ɲana i m'a ye o n'a ta bɛɛ fana sunna do hari bi a ka bange ka tɛmɛ nin kan walima ka tobi hari bi a ka bange ka bila kɛnɛ ka walima ka tobi ou bien muso dama ka jɛnbɛ fɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka mankan dɔ bɔ mɔgɔw n'a dɔn ko furu bɛ donc olu de y'a to furu a ka mabɔ dɔgɔli ma donc fo seere fula ka sɔrɔ ye ou bien a ka kɛ jama ɲana ko wagati sera subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ɲininkali fɔlɔ ni mɔgɔ min selila limamu kɔfɛ limamu min n'a ka fani jiginni lo a senkurunin duguma yala o tigilamɔgɔ bɛ segin a ka seli kan wa yala k'a fɔ ka fani jigi senkurunin duguma haramu la a tɛ daga cɛlamɔgɔw ye a tɛ daga cɛ ye
akala kursiye ayira kala jireke janye akala fani min be don fari dugumala la ko lajigi isenguru duguma o ye haramu ye ate ben bal abe jate kabayira o dɔ ye kama dɔ ciba sallallahu alaihi wasallam ati kanto ma asfala min alka'bayn min alizar fa fi an-nar ako fani yɔrɔ mu be n'o be jigi senguru ni duguma ko fan dɔgɔ ko be tasuma kɔnɔ bayira ka ko haramu belebele lo mɔgɔ kan k'i mabala i be sella walima i tɛ sella hali n'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ma kɛ yɛrɛ yira kama a tigilamɔgɔ fana ma kɛ yɔrɔ bonya kama mɛ n'a ka kɛ olu fana kama dɔ bɛ fara a jurumu kan nka n'a tigilamɔgɔ selila o ɲɛma o tɛ kɛ sababu ye k'a tigilamɔgɔ ka seli tiɲɛ an b'a fɔ n k'a ka seli min kɛ k'o bɛ wasa kɛ a kɔni bɛna jurumu belebele sɔrɔ ka sababuya kɛ a ka fani don cogo la a fɔra k'a kana don cogoya min na dɔw ka yɛrɛ k'a fɔ ni mɔgɔ min selila ka taa sɔrɔ a ka fani jiginnen don k'o tigilamɔgɔ ka seli tɛ min na o ko dalilu kɛ hadisa dɔ ye al-imam Abu Dawud rahimahullah ale ka hadisa tɔgɔ lakali i n'a fɔ a nana ɲɛma kabini Abu Hurairah radiyallahu ta'ala an baynama rajulun yusalli musbilan izara إذ قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم اذهب فتوضأ فذهب فتوضأ الحديث أنا نعفو على بنا كواكي كان صلى الله عليه وسلم إنه كان يصلي وهو مسبل إزارة وإن الله جل ذكره لا يقبل صلاة رجل مسبل إزارة كوشيبا صلى الله عليه وسلم لونو أكا مودا بسلا تمانا من أبنا سلا شيبا كما كايتا سلي تدونغانا سلي أكو كاكو تاني سيغن kuma labana ci ba ko sallallahu alaihi wasallam ko ni kenin de besella ka da ka fanin jigini no asen duguma ko Allah taala don amma ko te mo ka sella mo min ni sella ka da ka fanin jigini lo wato do kan ga dalle madama afala ka fo ni mo sella ka da fanin jigini lo itila mo ka seli chena ni mo min sella mo ko mo min ka seli cheni lo itila mo fana ka seli chena nga ni haditha na masabati ka sawya ka Abu Dawud rahimahullah alaka min chemma ودويمي أبو جعفر ني أبو جعفر ني مجهول له اللونينته ويسبب كحديثك ضعيفي كوسوني حديثاني أما سبب براتي كلا alna sorofana mu bayila ka baka sabati no ko barabe kala abe fo ina ka fo seli min kala amina baliya tayira ka baka yesi ka to modo la seli temina wal mai fo ko bato temina nga ate fati la mo ma ka yesi ka to ina fo ciba sallallahu alaihi wasallam aka yira ka fo ni mo mum tara lagwali kala do fe o ti la mo tere binani aka seli temina nga anta fati la mo na ga seli seli to kan to abe seli diya go ya bolo ma anta fayna ngai sin sel to to an na so sel to te minana ni fana ni mo mo ko hadisa sabatila akoro be se ka ke ka boma o to ma fa no sabatila ama fa no ngoni sella mo ko fa mo ga fa la jigini lo basite ile ka selila ika seli kan ina dia Allah taala nga iko ni yere ko rosi ye seli le mo ko fa iba ila ka fo le mo ni akala ensara ka bo ani le mo na ka yero ko rosi ka bo kana so ka seli le mo ko fa ni mo ma ko te ayira la limamu makote sunna la limamu makote dina la o tuma fɛ ni ka yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ minnu ka fisa ka tɛmɛ kan i ka seli kɔrɔtɔ la nka ni seli la ni mɔgɔ suguya kɔfɛ o tɛ yɛrɛ k'i ka seli tiɲɛni o ka bɛn fanilajigi ma wallahu ta'ala a'lam. ɲininkali filanan dɔ ko ale balimamuso sikora la ka bila saraka dɔ bɔli la k'a ye saraka dɔ bɔ ko n'o kɛla ko a mako bɛ ɲa a m'a fɛ ko nin saraka sugu ye kana bɔ sɛtana ka fɛɛrɛ lo sɛtana ka dabari lo saraka mu be la sunɔgɔ la dasi saba kɛ saraka ye dasi naani kɛ saraka ye dasi lɔɔrɔ kɛ saraka ye taa di cɛkɔrɔba dɔ ma taa di sirewulila dɔ ma n'i k'o baara suguya damina i b'i yɛrɛ firila sɛtana le ma i bɛ fanga dila sɛtana le ma i bɛna to la a bɛ ni nɛgɛnɛ ka t'i lase fɛn dɔ ma fɛn min filankafoya lagwɛni ye o kosɔn saraka bɔli a bonda dayilennen don saraka bɔ ka ɲi o saraka dɛntɛ k'iya ye sunɔgɔ la o saraka dɛntɛ k'a fɔ ko mɔgɔ y'i bila kɛli la Ala ta'ala k'i seko kɛ fɛn fɛn ye i ye saraka bɔ i seko damayira la bali lolo ni bɛ se ka saraka bɔ i saraka bɔ nka ni ka mɛn ko saraka i ye fɛn de bɔ ka di mɔgɔ ma fɛn min n'a nafa b'a tigi la mɔgɔ kan ni ka dasi saba di mɔgɔ dɔ ma sefa dasi saba ko to di cɛkɔrɔba dɔ ma ele kɔni ka i ma saraka b'o ye kama sɔrɔ nafa foyi t'a kan a b'o ɲɛma fana ka saraka kɛrɛkɛrɛ k'a fɔ ko fa ye kɛ ni jate da nin de ye o miiriya bila i kɔnɔ o fana ye bida ye saraka bɔ waati la i bɛ saraka bɔ ka bɛn i seko damayira de ma i kana saraka bɔ ko fo n y'a kɛ saba n y'a kɛ naani n y'a kɛ loro n y'a di cɛkɔrɔba dɔ ma n y'a di serewolila dɔ ma n y'a di muso dɔ ma min cɛ sala n y'a di musokɔrɔba dɔ ma min tɛ furukɔrɔ n'a ɲɔgɔnnaw ka saraka kɛrɛkɛrɛ k'a bɛn o ma o ye bida ye nka a bɛ kɛrɛkɛrɛ k'a bɛn dɛsɛli ma
i bɛ saraka di mɔgɔ ma ka bɛ a tigilamɔgɔ ka dɛsɛli ma i fana b'a d'a ma ka bɛ ile yɛrɛ seko le ma o tuma fɛ i kana baraka nin saraka nin na saraka bɔ bonda da yɛlɛ mɛ min yɛlɛ sunɔgɔ i kana baraka nin na nin ye sɛdina ka dabari ye y'a dɔn k'a fɔ i ka koɲɛ bɛ Alahu Taala de bolo wallahu taala a'lam